Han? Bon, n ye ɲininkali min kɛ ko kafiri a taatɔ lahara, o bɛ nimisa min kɛ ka taa lahara, a bɛ fɛn nafa u ye wa? Komi an bɔra aya min na, tuma min lajaba nan'u ma ko halaki bɛ anw de, an de kɛra yɛrɛkun, an de y'an yɛrɛkun tɔɲɔ. Bon, dɔnnikɛbaaw y'a yira lahala fila bɛ yen. N'i ye tuubi kɛ ka taa Ala ma, o lahala fila dɔ la kelen na, Ala mako t'i ka tuubu la. Lahala fɔlɔ ye mun ye? Ni Ala ye kankari da jamakulu ye a ka ciden nɛn kan, n'a ma sagi ka taa Ala ma, n'a ma limana ni Ala ka ayaw ni Ala ka cidenw ye, n b'aw lajaba. Ni ciden y'o fɔ a ka jamakulu ye, n'aw ma limaniya, ni lajaba nana aw ma, na lajaba na wagati n'aw tubira, Ala mako t'a ka tubu la. O de ye ninnu ta ye, o de ye Firawuna ta ye. Falamma adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la amantu amantu billadhi amanat bihi banu Israila wa ana min al-muslimin. Ala ko a ma ali ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Donc lajaba na wagati, Ala y'i kankari da ni lajaba min ye, n'i ma Ala ka kankari da mɛn, ni lajaba in jiginn'i kan, n'i ko i tuubira, Ala mako t'i ka tuubu la. Wagati filanan, ni i ni ninbɔ, i ye kafiri de ye, i ni ninbɔ ye ɲɔgɔn damina, i bɛ saya sikara la, i lin ye bɔli damina, n'i ko i tuubira i ni Ala cɛ ka tuubi ka taa Ala ma, Ala mako t'i ka tuubu la. Ciden ko inna la yuqbalu tawbata ahadikum ma lam yugharghir. A ko Ala b'aw dɔ la kelen ka tuubu mina ni i ni ma bɔ kan fɔ i gɔnɔn kɔnɔ. Ni ni saya sikara ye ɲɔgɔn mina, i ko i bɛ tuubi, i ka tuubi tɛ minɛ o wagati. Ni lajaba nan'i ma, i ko i bɛ tuubi, Ala t'i ka tuubu mina. Mais ni kafiri min tuubira, Ala ye lajaba min kankari da ye ni lajaba min ye, lajaba in mana i nimisira, i tuubira sani lajaba in ka ye ɲana, san'a ka na, Ala b'i ka tuubu mina. O de ye Yunusu ka mɔgɔw sɔrɔ. Yunusu, tuma min a ko a ka mɔgɔw ma, Ala ko n'a ma limaniya, lajaba bɛna aw sɔrɔ. Yunusu ye nin fɔ a ka jama ye dɔrɔn, ale bɔra k'a sɔrɔ Ala ma yamaruya d'i ma, ale bɔra ka taa k'u to yen. Tuma min Yunusu ka mɔgɔw yɛrɛ ye lajaba taamasiyɛnw ye, a ma na fɔlɔ dɛ, u bɛɛ de bɔra dugu kɔkanna kan, u bɛɛ de bɔra ka taa dugu kɛnɛmala la, u musow, u denw, u baganw, u bɛɛ ka taa dama kasi Ala la, ka dama kasi Ala la, ka tuubi. Lajaba min tun ɲɛsilen b'u ma, a ma na fɔlɔ, Ala y'a kɔrɔta ka b'u kan, Ala y'a kɔrɔta ka b'u kan, parce que olu tuubira k'a sɔrɔ lajaba ma na. Wala n'i tuubira sani lajaba in ka na, Ala b'i ka tuubu mina. Ni kafiri tuubira sani nin ka na gɔnɔ kɔnɔ, Ala b'a ka tuubu mina. Mais i ni nanen gɔnɔ kɔnɔ, u bɛ lajaba min fɔri ani ma kaba, Ala mako t'i ka tuubu la nin wagati la. Ahan. Ko Abu Hanifa ka kuma na, hakili b'a la a bɛ kitabu min na, hakili t'a la a bɛ kitabu min na, mais n'i y'a sɛbɛn qala qawlu Abu Hanifa hum rijalu wa nahnu rijalu, n'i ye nin sɛbɛn dɔrɔn, internet ka connexion b'a la, u b'a nati. N'i ye nin kɛ yɔrɔ yɔrɔ, dɔnkiba dɔn kan u y'a kuma min sɛbɛn tɛ, kuma in bɛ na, a bɛ kitabu min kɔnɔ, a dɔw hara bɛ nimoro min na, u b'a bɛɛ f'i ye. Abu Hanifa ye nin fɔ, a ɲɔgɔnna mustahidu de ye. Abu Hanifa ye mustahidu de ye, a ɲɔgɔnna mustahidu, a ye nin kuma fɔ de. A m'a fɔ sebaw, a m'a fɔ tabinaw ye, parce que dɔw yɛrɛ bolo Abu Hanifa tɛ tabina ye, tabi tabina de don. Dɔw b'a fɔ ko kuma sahale tabi tabina de don, tabina tɛ. Dɔw fana b'a kɛ tabina ye. A ɲɔgɔnna mustahidu, a ye nin kuma fɔ de. Mais anw sisan, misali la, Cheikh Abdallah Bunbaji mustahidi de tun don, dɔnnikɛbaa ɲuman bɛɛ bolo. Bunu Seminu mustahidi don, Albani mustahidi don. Ni e y'i to yan, e tɛ mustahidu ye, e ko Alibani ye cɛ de, e ye cɛ de, est ce que e y'i ka valeur dɔn? E tɛ mufti ye, e tɛ mustahidi ye, mustahidiya surutu ma sabati e la. O sabatira Alibani la, o sabatira Bunbaji, o sabatira Useminu la. Ni e ko ye cɛ ye, Useminu ye cɛ ye, i ye kuma fu, kuma fu, i y'o bɔ i da. I ni Useminu bɛ komi san ni dugu, i ni Alibani bɛ komi san ni dugu, i ni Bunbaji bɛ komi san ni dugu. A tɛ ko kelen ye yɛrɛ. Donc a kana bɔ e da ko e ye cɛ ye, Bunbaji ye cɛ ye. I tɛ mustahidi ye, i tɛ mufti ye. Wa Abu Hanifa ye mustahidu de ye, a y'a fɔ a ɲɔgɔn na mustahidu de ye. Masala, ni Albani ko Useminu ye cɛ ye, ale ye cɛ ye, a bɛ faamu kɛ. Ni Useminu ko Bunbaji ye cɛ ye, a ye cɛ ye, a bɛ faamu kɛ, parce que u bɛ catégorie kelen na, u bɛɛ ye mustahidu, u bɛɛ ye muftiw ye, bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ka istihadu ye dalilaw samali la, mais e tɛ. Ahan. Bon, ko yala a ma se jamu ko ka fɔ ka faamu ba. Jamu ko ne ɲana n ka derisiw la nin yɔrɔw la, n ka sigi yɔrɔw la, n ye jamu fɔ ka caya. Jamana in jamu banbali min bɛ jamana in kɔnɔ, diina diina baara maana mako tɛ diina la, diina minabaliya ni fanga ye, o de jamu caman bɛ jamana in kɔnɔ. Jamana in tiɲɛ la, n'i ye jamana in lajɛ, u b'a fɔ silamɛya ka di maliyɛn ye dɛ, mais n'i ye maliyɛn ka taabolo lajɛ, maliyɛn yɛrɛ jate la, bato ye doni de n kan, bato bɛ n degu de quoi. Maliyɛn yɛrɛ jate la, bato kɛra de komi bato bɛ olu degu de. N k'i yɛrɛ de ɲini, n k'a bɔ n yɛrɛ ka de yɛrɛ, n ka se ka lafiya. Bato kɛra u bolo o de. Balima, ni bato fana kɛr'i bolo nin cogo la, i tɛ damu sɔrɔ bato la dɛ. Mɔgɔ min bɛ damu sɔrɔ bato la, an ta'budu allaha ka'annaka tarahu fa in lam takunu tarahu fa innahu yaraka. Ala bato de komi ɲɛ bɛ Ala la. Maana Ala bato de bi salli kɛ de komi sini bɛ sa. Ni bi farida salliw, u salli de komi ne ka faridaw bɛ da bi de la, n tɛ sini ye. Ni mɔgɔ min y'i ka bato kɛ nin cogo la de, i bɛ damu sɔrɔ bato la. Mais bato tɛ bɔ n kun na ye. Jamu ko min filɛ nin ye, a ma sabati abada ka ciden to Madina ko a delila ka jamu kɛ sanji kosɔn. Hadisa sahalen ma n'o la o. K'a fɔ ciden filɛ Madina ka ɲɛnamaya de kɔnɔ k'u ye jamu de kɛ ciden ka misiri la ko sanji ko, a ma kɛ, a ma kɛ. A hadisa tɛ sahalen tɛ. N ko sino ewa don dɔ la jide ciden ka to minbari kan, seba dɔ nana ko dabaw halakira, sɛnɛkɛfɛnw halakira. Ciden y'a bolo kɔrɔta ka Ala deli ko sanji ka jigin. Ciden ma jigin minbari kan, sanji y'a damina o juma fo a kunɲɔgɔn juma, sanji bɛ suuru dɔrɔn. Mais jɔn y'a mɛn ko ciden ye jamu kɛ o sanji kosɔn? Dɔgɔkun kelen sanji bɛ jigin, a ma jamu kɛ, a ma futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, masali ni lasara fara ɲɔgɔn kan, a ma jamu kɛ sanji in kama. A kunɲɔgɔn da juma kunɲɔgɔn de ciden bɛ minbari kan, o cɛ kelen dɔ na u bɛ misi mɔgɔ wɛrɛ, a ko ciden ma ko n'i ma Ala deli ji in ka jɔ, so bɛ binna dɛ, dabaw halakira dɛ, sira bɛ tigɛra dɛ, ji ye tiɲɛli kɛ. Ciden y'a to minbari kan ko allahumma hawalayna wala alayna, allahumma fil zarabi wal akam wa manabiti sajar. A ko an tigi Ala, ji in jigi Madina kɛrɛfɛraw la, i kana ji jigi dugu kɔnɔ, ji in jigi kungo kɔnɔna la, kulugonw, dingɛma yɔrɔw, ewa bin falen yɔrɔw, ji in jigi ye, i ka dugu kɔnɔna bila. U k'u bɔra, i ɲɛ bɛ Madina kɛrɛfɛraw la, ji bɛ jiga bɛɛ la, mais dugu kɔnɔ hali ji tɛ tɔnni. Mais o dɔgɔkun dafalen sanji bɛ suuru, jamu ma kɛ. Hali silamɛw ka sari ewa ewa bɔda sɔrɔ an ka jamu kɛ ni ko degulen nana. Buna Basa ka hadisa min nana de ko ciden ye sali fana lasara fara ɲɔgɔn kan, ye futuru fara ɲɔgɔn kan, ko sanji ko tɛ, taama tɛ, wala ko tandi tɛ, taama tɛ, siran tɛ. Aw ko buna basara o la k'o jamu kɛra mun na sa? A ko li alla yuharrija ummatahu. A ko ciden y'o jamu kun ye mun ye? Pour a ka mantonw ale ɲɛnamaya kɔnɔ n'a ma jamu kɛ, n'a ma nin n'a ɲɔgɔnna kɛ ten, degun b'a ka mantonw sɔrɔ. Hari ni jamu ko nana, degunba nana, u tɛ se ka jamu kɛ. U b'a fɔ ciden ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma jamu kɛ. Bon, ciden ye jamu kɛ de pour k'o degun de bɔ a ka mantonw kan. Ni degun min y'u sɔrɔ, ko degunnen mun y'u sɔrɔ, u n'a fɔ, u n'a dɔn jamu bɛ se ka ladaga. O la u na jamu kɛ pour degun na bɔ i kan. A kɛra de pour ka degun de bɔ an kan. Ni degun min nana, jamu kan ka kɛ, an kana ban ka jamu kɛ ko parce que ciden ma deli ka jamu kɛ. Nin kɛra k'o degun de bɔ an kan. Ɛ, o n'i y'a ye Abu Hanifa yɛrɛ ka majabi la yɛrɛ, ale kɛ jamu yɛrɛ tɛ. Jamu min bɛ kɛ Arafa ka salifana ni lasara fara ɲɔgɔn kan, ani jamu min bɛ kɛ Mudalifata ka futuru ni safo fara, ni o tɛ, Abu Hanifa ka majabi la jamu ko yɛrɛ t'a la, jamu tɛ. Donc majabiw tɔw la jamu bɛ futuru ni safo, majabiw fana dɔ la salifana ni lasara k'u fara ɲɔgɔn kan, u ma sɔn. Mais dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen, salifana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, futuru ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, mais a darura gɛlɛn dɛ, a darura gɛlɛn dɛ. Sanji bɛna, a bɛ mɔgɔw ɲigin. Ni mɔgɔw ko bɛna bɔ bɔ ka na misiri la, u bɛ ɲigin, jamu bɛ se ka kɛ. An u bɛ sanji nana komi fɔlɔ mɔgɔ burusu tun bɛ cogo min, fan bɛɛ bɔgɔ nɔɔni dɛ. Yɔrɔ dɔ bɛ i bɛ se ka cɛnni yɛrɛ ka bin, i bɛ cɔrɔ bɔgɔ la, fan bɛɛ bɔgɔ nɔɔni dɛ. Degun bɛ ni mɔgɔw ko u ka bɔ, dibi b'a la, fiɲɛ b'a la, sumaya b'a la, fan bɛɛ bɔgɔ nɔɔni dɛ. Ni mɔgɔw ko bɛ bɔ u ka dugu kɔnɔ ka taa misiri la, degun b'a la. Wala jamu bɛ se ka kɛ o de la. Mais dugubaw filɛ cogo min, a yɔrɔw dɔ bɛ, ni sanji nana, ni sanji tigɛra dɔrɔn, dugukolo bɛ ji bɛ min. E bɛ se ka bɔ fo i ka so kɔnɔ ka na misiri la, i sen tɛ cɔrɔ bɔgɔ la. U bɛ yɔrɔ bɛɛ dilalen k'a bɛ simantɛ. Ɛ, kuranw bɛ fan bɛɛ, kuran yeelen bɛ fan bɛɛ. Sanji fusufusu dɔrɔn mali, u b'a fɔ jamu. Sanji fusufusu dɔrɔn, u b'a fɔ jamu, k'a sɔrɔ lesiri fana la sali wagati ka gɛlɛ, fo wagati ka sali la ka wagati de la. Wa aqimu sala inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta. Ala ko a ye sali na ta cogo la dɛ. Sali wagati de b'a la, wagati in fana kɔrɔsili ye farida de, kitaba mawquta. Sali ye farida de, a ka wagati kɔrɔsili ye farida le. Lesiri la fo sali kelen kelen ka sali a ka wagati de la. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko n'a ye jamu kɛ ni jamu kun tɛ, a ka sali tɛ saha, parce que a ye safo sali waati la, a ka wagati ma se, darura fana tɛ. O de y'a to Bunu Usaymin rahimahullah a bɛ kuma jamu ko la kosɛbɛ, ka kuma alimamiw fɛ. A ko alimamiw, jamuw la, misiriw la, masuwuliya bɛ aw de kan. Alimami k'i janto yɛrɛ la ko i ka sira la ɲɛ. N'i ye jamu kɛ misiri kɔnɔ, jamu kun tɛ min ɲɛ, e min ye safo wagati sama ka fara futuru kan, k'u fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ a man ka fara ɲɔgɔn kan, darura tɛ, lahara Ala b'i ɲininka. Lahara Ala b'e de ɲininka la dɛ. I ye wagati min fara ɲɔgɔn kan, n'u man ka fara ɲɔgɔn kan, lahara Ala b'e de ɲininka la. Donc alimamiw k'u janto nin na. Mais an y'a fɔ cogo min, jamana in kɔnɔ, alimamiw fana misiriw t'u yɛrɛ sago la dɛ, parce que jama de bɛ alimamiw diriger. A kɛ ten, kana kɛ ten, a kɛ ten, kana kɛ ten, fo diina ka faamu fɛn ka bɔ o de la. Tant que alimamiw bilala misiriw kɔnɔ, n'u u bilala ɲɛfɛ n'u ka dɔnni de ye, mɔgɔw de kan ka tugu olu kɔ, olu de kan ka mɔgɔw sama, mɔgɔw kan ka tugu olu de kɔ. Mais mɔgɔw man ka kɛ olu samabaga ye. Alimami kɔrɔ ye mun ye? Alimam, ɲɛmɔgɔ. Mais ni ɲɛmɔgɔ de kɛra sisan, ale de ye kɔmɔgɔ ye misiri la, diina bɛ de cogo di? Ɲɛmɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ kɔmɔgɔ ye, diina bɛ jɔ cogo di? Fo ninnu ka faamu misiriw kɔnɔ, ninnu ka faamu misiri. Samiya dontɔ dɔn, hari o don sanji min faamana, misiri caman ye jamu kɛ jamana in kɔnɔ. E balow bɛ ninnu bɔ, dugukolo tɛ se ka ɲigi sanji san fusufura sanji. Ayiwa, hari dɔw u b'a fɔ, dɔ dɔ delila k'a fɔ ko ale taara wajuli kɛ misiri dɔ la, hakili tun b'a la ka wajuli kɛ. A ko ko jamu bɛ dɛ. E ko ale ko jamu sanji de nana ma ko ko kunu ka sumaya tɔni bɛ yan dugu in kɔnɔ yan, ko kunu ka sumaya tɔni bɛ. La hawla wala quwwata illa billah. An bɛ Ala deli hari bi, diina kanu a ka Ala k'o don an dusukun na. Nin bɛɛ ye de hadamadenw bɛ diina kɔnɔ, mais a kanu t'an na. N ko mɔgɔw dɔ bɛ jamu kɛ, n'u k'u ka 10,000 bɛ dugu kɔnɔ, i bɛ taa ta. E bɛ jamu kɛ misiri la ko taa kana sagi ka gɛlɛ ka na misiri la, mais a bɛ bɔ ka taa ka ci dɔ ɲɛnabɔ fo kin wɛrɛ la, a bɛ bɔ ka taa ka ci dɔ ɲɛnabɔ fo dugu kɔnɔ ka na. O ye mun ye? O ye bato kanubaliya de ye dusukun kɔnɔ. Ɛ, n ko hadamadenw ka diɲɛ ko, mɔgɔw bɛ aran kɛ bankiw la, sanjiw b'u gosi. Wari ta a ka diɲɛ baara dɔn, a ka diɲɛ intérêt dɔn, a bɛ jɔ sanji kɔrɔ, sanji b'aw gosi eri kelen. Dɔw sanji b'u gosi i ka diɲɛ mako dɔ ɲɛnabɔli kama fo ka taa sanji tigɛ, u bɛ sanji kɔrɔ. Mais o kanu de bɛ dusukun na, o ka di ye de, o ka bɔ i bolo dɛ. Mais n'i y'a ye saliw bɛ tɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ten ka taa an da ka taa kɛ baro ye, hali jamu kun tɛ mun ye, bato in de ma bonya an dusukun kɔnɔ, ala ko de ma bɔ an dusukun kɔnɔ, lagara ko in de ma bɔ an dusukun kɔnɔ, ala de ma bɔ an dusukun kɔnɔ. E ma ye, ala y'a fɔ sali la: wa innaha lakabiratu illa alal khashiina. Ala ko sali ye fɛnba de ye dɛ, fɛn belebeleba de don, a ka bɔ de, ko belebeleba don, fo ala ɲɛsiranyabaga ka nɔgɔ de bolo. Donc ala k'an kɛ ala ɲɛsiranyabaga ye. Balima, an k'a dɔn fana, kiyama don jɔ, baara minnu b'i ni ala cɛ, fɔlɔfɔlɔ min bɛ lajɛ, nin sali de don. Mais n'a y'a sɔrɔ o farida ma ɲɛ e bolo, ni samiya kɔni donna Mali kɔnɔ dɔrɔn, a donna dɔrɔn, sanji y'a fi dɔrɔn, jamu sanji fusufusura dɔrɔn, jamu ka bɛɛ to ɲɔgɔn kan, ka fara ɲɔgɔn kan, ka taa n'aw yɛrɛ, ka taa sigi ka baro kɛ, ka taa ci wɛrɛw ɲɛnabɔ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. K'a sɔrɔ o ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, jinna ni hadamaden ma da foyi kama bato ni bato kɔ. Fo bato in ka bonya an bolo, a ka bonya an dusukun kɔnɔ. An bɛ ala deli hali bi, ala ka hakili ɲuman di jamana ma, ka hakili ɲuman di jamana ma, misiri ka jamaw ma, ka ala ɲɛsiranya don alimamiw fana dusukun kɔnɔ. Fo alimamiw fana ka jɔ de koyi. Sɛbo tun b'o cogo de la. U ko ciden, wulu ye lahidu ta ciden ne ka ciden baya ɲɔgɔnya, wa an naqula bil haqqi wala nakafu lawmata layimi. Ko wulu y'o lahidu ta ciden bolo ka baya ko ka de, ko wulu bɛ tiɲɛ de fɔ, u tɛ sira jalikɛla si ka jalaki ala ka ko la. Yujahiduna fi sabilillah wala yaghafuna lawmata layimi. Ala yɛrɛ y'u tanu n'o ye. Sɛbɛnw a k'u bɛ jihadu kɛ ala ka sira la, u tɛ sira jalakila si ka jalaki ye. Fo alimamiw ka kɛ o cogo de la misiriw kɔnɔ. E ni ala cɛ, i k'a lajɛ, ala bɛ e de ɲininka. Ni jamu ko ye min ye, jamu kɛ. Ni jamu ko tɛ min ye, futiri sali ka bɔ i ka taa. N'a ka d'u ye, ka segin ka na misiri kɔnɔ ka jamu kɛ. Alimamiw ka nin kɛ. N ko hali dɔnnikɛbaaw dɔ ɲininkara: ah, ne yɛrɛ b'a dɔn alimami fa filɛ ka jamu kɛ, mais jamu kun tɛ, n kan ka jamu kɛ u nɔfɛ wa? U ko ne o yɛrɛ y'a dɔn alimami min jamu ka nɔgɔ a bolo, a ye sali fara ɲɔgɔn kan, jamu kun tɛ, wɔrɔdu b'i bolo, bɔ i ka taa. Ni safo wagati sera, i b'i ka safo sali. N'i yɛrɛ siranna fitina ye, ko ni ne tora ka bɔ jama la, o bɛ kɛ fitina ye misiri kɔnɔ, ou bien o bɛ kɛ ayiwa dɔgɔyama ye ka na ma misiri kɔnɔ, u ko don alimami nɔfɛ, mais e k'a jate mina ko i bɛ nafila de la. Jamu kɛ alimami nɔfɛ, mais i b'a kɛ ka sali min sali alimami nɔfɛ, a ŋaniya nafila ye. I ka sali a nɔfɛ, i ka bɔ. Ni safo sera, i b'i ka safo sali. Dɔnnikɛbaaw ye nin de fɔ kitabu sɛbɛnlenw kɔnɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn alimami ye nɔgɔya kɛ, a ye jamu kɛ, jamu kun tɛ min ye e bolo, n'i bɛ se ka bɔ fitina ta la, mankan ta la, bɔ i ka taa. Ni safo sera, i b'i ka safo sali. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ne tɛ se ka bɔ jama la ka fosi ka taa, o bɛ na ni ko wɛrɛ ni furukufuru ye misiri kɔnɔ, sali alimami nɔfɛ, mais e k'i ta ŋaniya k'a kɛ nafila ye. Ni safo sera, i b'i ka safo sali. An bɛ min fɔ jamu ko la, o ye nin de ye. Waaleykum salaam. Ko faso baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ n'a b'u bolo ka n'u ye diplôme dɔw sɔrɔ, u bɛ taa formation militaire kɛ, k'u bɛ kalo 3 k'a la. Kalo 3 in kɔnɔna la, i b'a sɔrɔ u bɛ wagati sɔrɔ ka seli a ɲɛ ma, wa faama ninnu fana b'u diyagoya k'u kɔmɔsi ni fɛnw, yala olu b'a kɛ cogo di? Bon, tewu, nin ye ɲininkali min kɛ, Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininkara nin na, ko dɔ bɛ kɔfɛ ko a ye ɲininkali kɛ ko n'u olu ye kalan kɛ, u ye dɔgɔtɔrɔya sɔrɔ, u bɛ information dɔ kɛ militɛriya la, m'o de tɛ ko information kɔnɔ, a bɛ kalo hakɛ dɔ kɛ, u b'a fɔ ko a tɛ sali, a ka bonbosiw du fana. Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininkara nin na, a ko la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Mɔgɔ tɛ danfɛn bato danmasa kutali la. Salli ye Ala ka farida de. Jako hadamaden bɛ yɔrɔ yɔrɔ, i ka Ala ka farida salli de, i k'i ka farida salli. N'i yɛrɛ y'a dɔn n bɛ don nin ko in na, n tɛ salli yɛrɛ de pewu, salli cogo tɛ sɔrɔ n bolo, kana don ko sugu la. Ko ko ni mɔgɔ bɛ se don a la, n'i tɛ se ka Ala bato a la, i tɛ se ka Ala ka farida di o ko masina in kɔnɔ, o to yen. A ko a b'o cogo la, n'u ko i k'i ka bonbosi di, a ko i kan'i ka bonbosi di. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil khaliq. A ko n'u ko nin baara tɛ ɲɛ koyi, fo i k'i ka bonbosi de di, a ko baara in to yen, baara in to yen dɛ, o ko masina to yen, kan'i bonbosi di dɛ. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil khaliq. Mɔgɔ si tɛ danfɛn bato danmasa kutali la. Et puis n balimaw, information bɛ kɛ ni Ala sɔsɔ ni Ala kuta ni farida toli de, Ala tɛ barika don e la. O e ni jɔn bɛ se ka kɛlɛ n'i bɛ se a la? Wa kana haqqa alayna nisrul mu'minina. Ala ye mun fɔ? Ala ko ne Ala y'a wajibiya n yɛrɛ kan, n bɛ mumini de defa, n bɛ mumini de dɛmɛ. Wa kana haqqa alayna nisrul mu'minina. Ala ko ale Ala y'a ba wajibiya yɛrɛ kan ko ale bɛ mumini de dɛmɛ, i bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Walan yajala Allahu likafirina ala almu'minina sabila. Ala ko ne Ala tɛ sira di kafiri ma yɔrɔ si mumini kan. Ɛ mɛ ni e ma kɛ mumini ye dun, e yɛrɛ ye Ala ka farida de kari. Ala ko i ka bonbosi min tɛ, e y'o di ka Ala sɔsɔ. Ɛ ni min sera min na de, o la danfɛn fila bɛ ɲɔgɔn na, ni min sera min na, Ala ka dɛmɛ t'i nɔfɛ. O Ala ka dɛmɛ bɛ mumini de fɛ, min bɛ Ala ka faridaw di, min Ala ye min wajibi kɛ i b'a di, a ye min haramuya kɛ i b'a to ye. Ala bɛ e de dɛmɛ kɛlɛ yɔrɔw la, ko bɛɛ la. Mɛ ni e ye Ala sɔsɔ kaba, i ye Ala kuta kaba, danfɛn fila de bɛ ɲɔgɔn na, ni min sera min na, e fana kɛlɛ olu ye. Ni e ye information kɛ cogo o cogo, i b'a sɔrɔ kafiriw y'a kɛ ka tɛmɛ e kan, kɛlɛmina b'i bolo ka tɛmɛ e kan. E ni Ala dɛmɛlen tɛ e nɔfɛ, e bɛ s'a la yɔrɔ jumɛn? E tɛ se o la yɔrɔ si. O ni silamɛw b'a fɛ kɛlɛ yɔrɔw la, u ka se kafiriw la, a bɛ siran Ala ɲɛ dɛ. Mɛ aw ka information bɛ Ala sɔsɔ, si bonbosi di de dɛ, musow k'u kun di de dɛ, faridaw tɛ sali. Hali n'i bɛ taa sali, fo ka i ka palan dɔ de kɛ. Aa, n bɛ taa banakɔta la, n'i taara i b'i ka sali kɛ. N bɛ taa sugunɛ kɛ ɲɛgɛn na, i bɛ taa i ka sali kɛ. Ou bien n bɛ taa dumuni yɔrɔ la, i bɛ profiter ka sali. Hari a dɔw b'a fɔ an ye, hari o yɛrɛ kɛ t'i dogo k'i sali. N'i yera ko i bɛ sali, u bɛ bila de ko wa ko tile mumɛ kana sali tigɛ dɛ, tile mumɛ k'a la yan. O ye hɛrɛ ye wa? Aw bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo, Ala bɛ se k'aw dɛmɛ cogo, fanga bɛ se ka don aw la cogo di? Hadamaden, n'i b'a fɛ Ala k'i dɛmɛ kɛlɛ ye, information yɛrɛ ka ɲa i bolo, ka ɲa ka kala ka ɲa i bolo dɛ. Ala ka diina matarafa a kɔnɔ, Ala bato a kɔnɔ, Ala ka faridaw di a kɔnɔ, Ala ye min wajibila ka o kɔlɔsi a kɔnɔ. N'i y'o kɔlɔsi dɛ, Ala b'i dɛmɛ, Ala b'a ɲɛ i bolo. Mɛ ni o ma kɔlɔsi, aw bɛ se ka ɲɛ cogo di? Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma. Donc a ka ɲininkali jaabi ye mun ye? I bɛ bali ka farida sali yɔrɔ o yɔrɔ, a ɲini fɛ i k'i ka farida sali. N'o tɛ sɔrɔ, i bɔ o yɔrɔ la. I ka bonbosi ɲamarila ko bonbosi ka di yɔrɔ o yɔrɔ, ko n t'i ka bonbosi di. N'u ko a tɛ ɲa fo bonbosi de ka di, o baara sugu dabila. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, i ye fɛn o fɛn to ye Ala ɲɛ siranya kama, i ye degun degun n'i b'a kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala b'i bɔ, a b'i garijɛgɛ yɔrɔ la, e yɛrɛ t'a miiri ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Ciden fana ko man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. A ko mɔgɔ mɔgɔ fɛn o fɛn n'i y'a to ye Ala de kama, Ala b'a fɔli ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Ala ka Ala ɲɛ siranya d'an ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.